jumane menu. Ani madakula turmane menu. Ani madakula boli mana mawame. Ani madakula boli mana mawame. Ani madakula turmane menu. Madakula turmane menu. Ani madakula boli mana mawame. Ebole joye, bolile joye, jabare bolile joye, abole joye, bolile joye, gato jabare bolile joye, abole joye, tungre joye, jabare bolile joye, abole joye. Bolile joye, famle, bolile joye, maboyam bolile joye, famle jalo, apotelebe, abolile joye, jamre bolile fe, atuma, ya atuma, abolile joye, jamre bolile joye, abari. Conocerá na bomba. Namo. Geto la jibu de green. Abu funya na kelengele, abu kelengele. Kolya brambara. Imam mangawa kuno ka yero la odiala no majambo batewa. Tegrela koma manso. Tengrela lulu manso, jamretiki manso, banfermatiki manso, kunjurutiki manso, nakulonga tagatiki manso, komatiki manso, kambasrotiki mungalila, jamretiki mungalila, kunagabatiki mungalila, yiritiki mungalila. Cara masadinga. Senata diri. Gato. So gaja ngwinyo mo manjabruare. Javrati ke gaja ngwinyo mo manjabruare. Gato inula. Wala jala dola. So manda majaula. Gete wini tere jala dola, wula madiola, boro fenjina tikinga nola. Gete fumba, kajota, kabalemauta, kajota, katirimauta, kajota, kamonfola uladia, kajota, kajelu uladia, kajota, ka ayafa maulada ni boga dozoi. Iya sama blane makato gonna sayele mama geto nenale baraga nyima chamana
barika koroma o chama kato dugukolo kan barika nafolo la ka dogo kono barika sogala ka dinema ayya siso dala ka dogo kono barika nafolo mula seguba nanila ya nele yo foya mo biklena ante kuma finya ni mo fola madelika mi ante paroki yebi ni mon fama delika mimfi yoro serebe boleya oya moje oye dofwe sego ba boleya oya ankara mogoya oye dofwe bulo bolaya oya nyakala nyonde oye dofwe anu bena mofo ni mamime anu bena mofo ni mimafi nga tere teme dugula ka do tere be boy ale to godale tere be boy ka to ko no mo geto nde wo yo bela bari dugolo ka tiru fare malole Gato tirufa dama sebelo la korvaria du gugoloka nemme kumana chewo chela mago be ne manyininga nemme kumana musola mago be ne manyininga nemme kuma tosola mago be ne manyininga nemme kuma komatikinga jama be ne nyininga sano chila ngalaso nele yako kiya nyana mimma la sano gola ayona keto bara nani nana kana nan to fo ni to fo be fe keto kana war menela ko se ba fa da magantia tugula yale bija che bariga kanuna ebiya barala e ka kanu bla bara yen folo o mana ke mogo la ya ko be da banye bariga kanuna bariga Gato, lori tiki maja, somo ye nyomoni, lori tiki ye nyomoni, jambara tiki ye nyomoni, janzoro tiki ye nyomoni, porofi tiki ye nyomoni, somo ya minisiri. Anya di sikini na komi bola biro lawa. Ogo zonde kuma mbe somo ya minisiri. Foma. Pronam menegasi tengko, ni temulu la ni magi talafa de ni ipana mulu bege panza. Ceba kor mana kasampina ni balu, tumu ni bake ane jipami ni bubake la kasoro itu sega makuya. Yesus. Apa dia? Namo. Bariga ni mana bariga? Namo. Bariga kanla, bariga kanla, bariga kanula, bariga kanla, bariga. Bariga chigiya dama, bariga na furula dama, bensona na furula yoro chama. Bifoge bariga dama, kata wena yo finyama. Netu mafala mo chama, keto ye tengere la kuno. Neba fala yiri chama koromo, keto ye tengere la kuno. Alam flasi ke romina, bukan cuma doa bola fangrefe, orang neko, orang na iye coy, ote seka korela, okone saya lema bana, peuni la fina, beko seke kana, obbe kenen kaya. Fuma, namo, jembre jemu kila, namo, tengrela kile, jembre muve, tengrela lolo, jembre muve. Somo ya limami, jembre ya muve. Somo ya kutuba, jembre ya muve. Somo ya frodo, jembre ya muve. Jembre la ya gitu, jembre la ya. Nena nakani fle, balo. Fle ya robe moko mena ibe fle. Nga fanganda dalibaga ya moko fakala. Wallahi na. Tidar na furula nga iyalo ibe na furo dinemo. Tidar la sanula nga iyalo ibe kuma. Tidar mobile iyalo ibe gogla. Tidar motora nga iyalo ibe gogla. Ole ba nonje. Gedo ole ba nonje. Tidar na furula ole ba nonje. Tidar la sanuna
Oliver, no one's here. Get off from Nila Mona Demetemela. Kakoro Demetemela. Kana follow Soro Demetemela. Oh, na follow the Nani na follow Soro Green Baba. Ella de la Demogata Fernanima Kanuka. Kabinye monida mene Demogata Fernanima Kanuka. Get off from Namo Tohe Namo Jamoye Na Posi Kundo Moya Kundo Posi Kundo Na Follow Kundo Posi Kundo Even Mogodoy Namo Kadari Wakame Kasoro Walurita Nama Dima Imanawa Dofore Ikela Jambatoy Nella Caramoca nella Blalo Miaramajalo Nella Caramoca nella Blalo Miaramajalo Akone Konomando Mangonamu Akone Konomando Mangonamu Iya Monengono Nekana Ye Dosodoya Iya Monengono Kana Chokorova Doya Iya Monengono Mohomo Bifabo Kana na Fulomene Iya Monengono Mohomo Be Lonigare Adari Lonina na yiso na fulola amne na nebe mogodare adare bundola inyeta ani deu ka chaife mimba fogo bana na ne yahe ananga atu ni babe wala yega nyini yola mimi takani bai ole bena lumara sini Yani kan sona fulola ni na fulo kundo dinemu nempola ya mese akaro kule gante na ya tuguni ni na fulo kundo bene buru namo ogengane tala namo ne wala kono do ye gaiwa abe to sigiro namo watibe abe kaya somole wela alo depo kene namo karote Saria from Moy Sonny and Dosson. Namo, the song of the Nia Yene Soma Korogo Yoro Dalukoli. Nia yet to send any Yoro Sokoli. Nanile, Ayaterme, Nenile, Ayabalamai, Nenile, Ayadone Koroi. Tommy ba nenyomaje negima alagare ekonema alagare otole ba namaje yirisma ni mos mate klene koche maturo ni ngabache maturo ni kina ngasura funya bareje yiri family dani yirisma goju ronda maragasi dembo ni demulu la fuika kedela fakadeni geto fuma ndale galandela logila jirufe gafuche Shute yongo geto shute mana geto shute parola geto shute parola javera tige shute parola yiri tige shute parola daluru nyama tige shute parola soma ya kutuba shute parola soma ya limami shute parola soma kamliwa shute parola Somo ya fruto, sute parola, somo ya meneziri, sute parola, sumanaga parola, bajara timena dolona, sumanaga parola, marosangara timena dolona, marosangara walila, kono ya kono walila, somo ya kono walila, dozo ya kuju kono mamaro awalila, ala kira mamaro, sekele doja, gitu, bifulale, lumana weba, Geto mengone weba Salo ipati Nana ngone weba Ye na follow boga Blai bala sena Kase waka pilo
Kina nemi bay. Namo. Kena ya luwa bana. Fomo. Namo. Shude yomona. Shumana ga yomona. Te kurate na yomona. Shude mona. Shumana ga mona. Mamruti na mona. Shude mona. Shumana ga mona. Bajat mena mona. Kacharagaya abu la baro lonji ke makro abu sire akachare du gulu chedo koro ke amangro Namo. gedele Namo. ne nana kan ifle ne gala kle ne nana kan ifle ne gala lolo ne nana kan ifle ne yedumale Namo. jagaya fami be ifle fa ya be ifle ni te ifle fa mo be nyugula Geto Namo. enamu vone ngomo akwiganye enamu vone ngomo lani yife kwinamu vone ngomo no mala chambe tengrela kwinamu vone tola tebe bangalela geto fuma nema ko bala tonodola kawaso nema ko besina dala tonodola kawaso Manima tikina nizu ni wulila lolo iba fo ka iba bare ni wulila barola lolo iba fo ka iba bare ala sagama ke kwanzane geto ibala sagama ke kwanzane geto ibala tonoma ke fure geto fumba temfrate pebolo wula jina ka obena jo blai fe mo obena ta ka fo mo ko nyama Warte mu fe ka se la jine ona tengerela na frote mu fe ka wala jine batika mademi oyi ka wala jine kulundo mademi oyi ka wala jine ona tengerela ya jobe la jine kana blaibara tengerela mo bina taya Kayira mogol joye ya jemvra be ya kunjuru ya kungre fra be ya le fa meta la jine ka be na blaife mo yena ya barega punya chamala ne gete fumba wani magashi ni be nyana mai muri ka jo fola mi nyana mo ya blo da fala sula blo da fala le Gedo shula blonda fala leo kafute kabrima me afrika lundo ngosomo ya belela ichekai ngosomo ya belela ngwechekai chenya fana belela fula do be boroni yo da do miri bajigi dawda dara Geto Jamera tigilete be Lore tigilete be Kunjuru tigilete be Sobo tigilete be Kunjuru tigilete be Nagi ne ya choe balula Geto ni ya choe balula Ni jamera be balula Ni ya soro ne pola ya salo Ni jamera menana Ni ya soro amamana afare man Nemana wakato nga fomo ko yesi Nemana wajamana nga fomo ko yega Amola picha ngoma Ni wala jina tigi doye Ugo jina tigi man Ni tuje la mbena tengerela keto bara Akone kono marama Ale to esomo ya lagare Kone sele ya kafuli dima Ale komi kumena Kamilo Ngosoma lagare ma Emana keto ye ni ma don Imena nyinga era ko keto do Iya ye tafota kono Bakante tukala Soma ya fani tekala Ford aya sonido Ibana keto ye Iba fo client dole na keto fe ko keto yere be bungo Kasoro keto yere significa Akone kono anamo ko ole kanye somo ya ala ato moko ye to foi ma kasrote ato moko yi to ya kasrote ato moko yi neni kasrote igenda la influence giro
Mɔgɔ ye caman bɔra. Sojɛri nkalon bɛ fɔli la. Bandiya nkalon dali la. Nka longolo i ko mɔgɔw ma ko an ye baara de kɛ. Longolo i ko mɔgɔw ma ko an ye baara kɛ. E ɲɛ t'a la waati dɔ la. Fuloman dɔ wulilen. Ka i tɔgɔ ta ka kɛ mɔgɔw dunna. Ka i tɔgɔ ta ka kɛ mɔgɔw dunna. Lomi ne y'a video ye ne dusu bɔra n na. Ne dusu bɔra n na pewu. Sanu tigi k'a kɛ Fuloman dɛ a tɛ baara kɛ wa. Siranta denkɛ cɛ kelen tɔgɔ caman k'e t'o faamu wa. Cɛfɛrɛ tigi nana so, Kunjiro tigi nana so, Bɔrɔfin tigi nana so, Kɔma tigi nana so, Kɛmasoro tigi nana o la, Nakolobataka tigi mun kelen na. Ne nana lakalita o, Isa ne nana lakalita o. Ni lakalita sɔrɔla a bɛ fɔ, n'a ma sɔrɔ wa a bɛ fɔ. Nin de ye mani da an tɛ teriya la. Keto ni ye mani da teriya bɛ fɔ, ni mani bilala an bɛ teriya da n'an t'i dɔgɔya, nka ne t'i nɛni. Keto n b'i tando, ni tando ma fɛn min di mɔgɔ ma nɛni t'o di ma. N t'i dɔgɔya, n t'i nɛni na, n b'i tando la lolo. Tando ka di bɛɛ ni tando tɛ ma di mɔgɔ ye. Logolon ko Ala cira Mamadu longolo bɛ jɔn y'a ye. Tando de wa. Yɔrɔ denaba suba denaba ka bila foli ni ye an ka minɛ kakolo tigi dɔ kuma tɛ yɔrɔ na bi dɔ kuma ka dɔgɔ dɔɔni an karamɔgɔ ba kɛnɛ an ka minɛ fila ma mɛ a kuma ka dɔgɔ dɔɔni e ma di la suma e y'a fɛ ayiwa a y'a fɔ dɔɔni A b'an paré la quoi, il t'a te donné. Wa fɔ adama ɲɛna o. Ne de ye san o san kere bɔ ye Ala ni karamɔgɔ barika. Ale ye san o san kere bɔ sugu dɔw kungo la ko san o san kere kura bɔ. A ye kete l'o ye. Tulo b'i la. Ne karamɔgɔ sigilen filɛ nin. A ye karamɔgɔ filɛ nin ye n'o ye Koliya Buran ye. Subaga yɛrɛ de don. Subaga bilen yɛrɛ de subaga bilenman. Mais a t'a fani don. I t'a fani a kana. An ka ye ale de la. A yera Buran ale la. Ne ni Zuzu de bɛ sigi bi an bɛ kuma. Ale ni Zuzu de sigi bi tɛ ka tɛ ka kuma tabali kan. Karamɔgɔ de ye a sababu ye. Buran y'o sababu ye. Ale de bɛ ne wele ka taa faamaw kunbɛn. Ale b'ale wele ka taa faama kunbɛnyɔrɔ la. Ka taa ale président ko ale Ka ka taa ci. Buran président k'ale de ka Buran de ko k'i to ci. Ko dɔ ye. O koba yɛrɛ de ye. Ko ne Musa déplacé la ka bɔ fo Abidjan kɔsa in na. Ko ne Musa déplacé la ka bɔ Abidjan problème bɛ Abidjan ko ne Musa. Bɛɛ ka Tɛnkɛrɛmara mɔgɔ bɛɛ k'a Bɛɛ lɔn. b'a lɔn. Karamɔgɔ de ne wele k'a bɛ nana ale t'a fɛ mɔgɔ bɛ taa kunbɛn ni ne tɛ. A bɛɛ bɛ kulo minɛ kuma min na nɔ ale taara kunbɛn Buran de y'ale ka taa kunbɛn. A don ne kelen pe de taara kunbɛn o bɛ siranna ka taa a kunbɛn k'a kunbɛnni fɔ mɔgɔw ɲɛna. Ani ko e dan sɔrɔ. A sɔrɔla k'a ka action minnu kɛ an ka mara nin kɔnɔ yan. Allahu N'a Akbar. fɔra ko n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛna diya dɔw ye. Wallahi o tɛ hakilima dɔ ye. Kelen pe de taara kunbɛn su 2 heures k'a tɛ si n fɛ yen. Wallahi. N taara itasi dɔ de ta k'a bila yen. Non. A mɔgɔw fɛn o fɛn na k'a bɛɛ k'a ye. Allahu Akbar. Karamɔgɔ barika. Ani e yɛrɛ barika fana. Ne tɛ karamɔgɔ E de jansa fili la. dɛ. N tɛ karamɔgɔ jansa. Ne bɛ an bamuso de jansa n'o magɔ ye. Wallahi a tɛ tɛmɛ o kan. Karamɔgɔ bamuso. Wallahi. A bɛna sa sini. A ye wele kɛ bi ko ne don Koliya bi. Allahu Akbar. A y'a sɔrɔ a bɔra hiji la. An taara hiji kunbɛn bɛɛ kɛ ka ban. Wallahi. Fo ka ne ka wurucɛri pɛnɛ ci ne ye. N dola yen. Non. A ko ne nana ne ko hɔn a ye sɛfan yira k'a kɛ buru kɔnɔ ka kafe wuli k'a di yan. Allahu Akbar. K'an ye na baro kɛ. Non. An ye baro kɛ. Non. K'an ye photo ta. Non. A photo bɛ ne kun yan. Wallahi. Ko ne wele kun l'o ye. Ko ne bɛ se ka taa n ka karamɔgɔ fɛ. O koba ye. N taara bonya minnu k'a ye. Non. A kɛla ka déplacer ka taa karamɔgɔ fɛ yen. Ale bɛ kalandenw yɛlɛ a kɔ. Non. Ale kɔni ma deli ka cɛni ni ɲɔgɔn ye i kɔ ban. Allahu Akbar. Bɛɛ lajɛlen ka kulo bɛ nin na. Karamɔgɔ sigilen filɛ. Kalanden bɛɛ lajɛlen kulo bɛ nin na. N'ale sala. Non.
karamɔgɔ y'a bila a yɛrɛ kunkolo la ko a ka den dɔ de ne Allahu akbar. O bayre. ko depuis ale y'a lo a ka kalan ne de ne Naam. ne ma deli ka don koliya Naam. ko ne bolonkolon donna ale kan Allahu akbar. ni karamɔgɔ ka ne wele sufɛ Naam. yanni dugu bɛ jɛ n bɛ don yen Wallahi. a mana ne wele lɛri Naam. n bɛ don yen Naam. donc ne b'a bamuso de jansa Wallahi. somuso la Naam. k'a di adama ma sokɛ de d'a ma Naam. o ɲɔgɔn tɛ n ko nin fana bolo Wallahi. kɔnbɛlɛ le Naam. donc ne bɛ karamɔgɔ bamuso jansa somuso la Naam. k'a di adama ma a ye taa siri a ka sokɛ kɔrɔ a yɛrɛ muso ko la i ka faamu O bayre. ni karamɔgɔ bɛ min kɛ ne ye Naam. a y'o kɛ ne ye Naam. ne mago de tɛ lahara la Allah. ni ne ye wari sɔrɔ ne bɛ se ka hinɛ mɔgɔw la Wallahi. ne mago de diɲɛna wa diɲɛ bɛ karamɔgɔ de bolo Dugu ta kungo ye. an bɛ taara fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ b'a bolo ka karamɔgɔ burɛ bamuso su jansa Naam. dasi 1000. Naam. ka n yɛrɛ bamuso jansa Naam. a tɛ kɛnɛ ka yan foyi tɛ a la jadisi ko nin kosɔn a tɛ se ka na O ko bayre. kosɔn n k'a foto de kɛ ka bila da la Oui. bɛɛ y'i ba de bolo Wallahi. 1000 kɛ ka n yɛrɛ bamuso jansa O wa mugan wari kɛ fɔlɔ. 20,000 ye Ko. ka tila ka n muso jansa Naam. dasi 1000. O bayre. i ka faamu O bayre. jɛnatigɛ ko o ko Wallahi. f'i ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'i fana ko dilan N'o kan. ne ni muso bɛ tasuma feere ɲɔgɔn ma Naam. mɛ ne ne fɔ mɔgɔw mana na a b'a kɛ komi foyi tɛ yen O ye hɔrɔnya ye. i ka faamu O ye hɔrɔnya ye. O ye furu ye. kalanden min bɛ ne bolo yan Naam. n'o ye mori kɔnɛ ye Mhm. karamɔgɔ buran de k'a bolo minɛ k'a di ne ma ko ne y'a kalan est ce que ne bɛ se ka mɔgɔ kalan wa Sisan mɔgɔ kan kuran kɔrɔ. ka mɔgɔ minɛ k'a di ne ma ko ne y'a kalan O bɛ sɔrɔ taama cogo fɛ. a wolola koliya ye a fa ye koliya ye a ba koliya ye mɛ karamɔgɔ buran de ka mori bolo minɛ k'a di ne ma ko ne y'a kalan Ne tɛ. ne fana bɛ mori fana jansa a n'a bamuso 1000. Wa bi naani. Ni bɔli. adama ta bɛ tigɛ yen Dasɔgɔ. salo Naam. ne ka sɛnɛlama mana dɔgɔda Naam. salo de bɛ wuli a tɔ ye tile 4 tile 5 a bɛna mɔgɔw lajɛnɛjɛ Naam. fo ka fɛti ba Naam. a t'a ɲɛ kumu mɔgɔ kɔrɔ a Walahi. tɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ Walahi. ka salo jansa 30,000. Ni ko. i ka faamu Togola TV Naam. ale de déplacé la ka bɔ Abidjan Naam. a ma n wele wa n fana ye layiru min ta a ye mɔgɔ mɔgɔ b'a wele ko Togola TV na n ka fɛti la n y'a fɔ a ɲɛna ko n'i bɛ taa mɔgɔ mɔgɔ la fɛti filmɛ Naam. n bɛ o n tɛ o n wele n bɛ transport ci ma a jɔlen filɛ O hɔrɔnya ye. n'a fana bɛ tɛmɛ ka taa Mali kɔnɔ ale turu transport hali mɔgɔ k'i déplacé a wari minɛ k'a dun n bɛ ka transport ale turu sara O hɔrɔnya ye. n bɛ 1000 d'a ma o y'o kɛ a ka sɛn sɔngɔ ye Ni ko in dasɔgɔ. Tigiyabulo Naam. Semaru Tembi Naam. olu ni Seguba olu fana de dala papu la ka papu fana bila ka na Naam. olu ma se ka sayɛlɛma sɔrɔ ale Seguba ne bɛ cogo min na ale b'a dɔn Oui. Semaru Tembi ne bɛ cogo min na ale b'a dɔn Non. donc o bɛ papu bila ka na a ye na ne filmé k'a bila direct la olu k'u to Bamakɔ ye k'a filɛ C'est vrai. ale fana donna a surɔ n bɛ 1000 fana tigɛ ale jansa Naam. o don ma Dirimɛ min f'i ɲɛna Naam. n'a y'an diya an ye tile n'a y'an diya an kana tile Naam. n'a ye somaw diya Non. an ye ɲɔgɔn minɛ Non. n'a ma min diya Non. an kana ɲɔgɔn minɛ ne de ko donso ne de ko n karamɔgɔ Vérifie. donc ne fana t'a fɛ san yɛlɛma nin kɔfɛ 2026 nin bɛ ban ni dɔrɔn mana yɛlɛ ne ka itasi sanfɛ karamɔgɔ de bɛ se k'a kɛ Ah, bah, attends. i tulo b'a la Tu peux là. ne t'a fɛ san yɛlɛma nin wɛrɛ ka ne ka lu kɔnɔ a bele ni karamɔgɔ mana ne ka itasi ye parce que ne de ko ne bɛ diɲɛ fɛ ne tɛ lahara kɔ a sababu bɛ karamɔgɔ bolo Naam. ni ko ne ka ne taara maga nafoloko la ka taa yimura kɛ nafoloko la Non. c'est que karamɔgɔ de k'a wari de di ne ma yan a sababu de di ne ma yan fɔlɔ Kana se ka wala. a sababu de bɛ a bolo Vérité. i ka faamu donc min bɛ ne fɛ ka fɔ jama ye o de bɛ o ye mɔgɔw kana ne minɛ kɔ kuma ma mɔgɔ min tɛ ne dɔn o de bɛ ne minɛ kɔ kuma ma Kana se ka wala. sinon mɔgɔ min bɛ ne dɔn i tɛ ne minɛ kɔ kuma ma Vérité. ne tɛ sira ka kuma kuma de man di ne ye Vérité. ni nin ko ne ko o ko kɛ ne b'a kɛ hali ne bɛ se a bila na ne b'o kɛ n'a ko ne kana ko o ko kɛ ne t'o kɛ Kana se ka. donc ne de filila kuma la karamɔgɔ ka hakɛ to Vérité. denmisɛnniya ye kalandenya ni karamɔgɔya ye donso den n'a ba bonya kosɔn ne bɔra kuma la yan bisa wala sago hali wari min kalkili O jama bɛɛ lajɛlen fola ka fɔ tɔgɔ la. Ale sawa. A cɛ filɛ. Kuma ma nɔgɔ quoi. A ka gɛlɛn. Ne
Kalau biko, ya fam nela. Non. Ba, Non. ko ba bala kuma kana de. Ne bɛ waso ni cɛ de ye. Ale bɛ waso n'a cɛ ye. Ta kuma kana de. Waso ni karamɔgɔ ye. Waso n'a karamɔgɔ ye. Ko karamɔgɔ ya hakili to an na. O karamɔgɔ hakili t'olu la. Min bɛ appel lan. Ale bɛ hakili t'olu Min bɛ la. appel lan. A jansa de bɛ nin ye. E k'a dɔn kuma ka gɛlɛn. Mɔgɔ min ɲɔgɔn tɔ, n'i ko k'a ta fɛ, nege m'a faga, ɲɛji b'a faga. Olu k'a to a kuma tigɛ. Kuma ka gɛlɛn jama cɛ la. Jama kuma a ma nɔgɔn. O sɔrɔ ka kuma tigɛ. Ni kuma b'a kɔnɔ k'a fɔ min tɛ kelen ye. Mais jama kuma a ka gɛlɛn. Donc bɛɛ ka faamu ni hakili ye. Hali bi kuran kɔrɔfɔlen ye. Ya kɔrɔfɔlen. Ko a bɛ to jansa ka di kɔrɔfɔlɔ ma. Bɛɛ lajɛlen ni b'a la. Adama kɔni fɔ ka taa bonya dɔ ye. An bɛɛ bɛ ala deli muso ɲɛnama de la. Bɛɛ lajɛlen cɛ bɛɛ lajɛlen. Cɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ ala deli muso ɲɛnama de la. Muso min taa sunso cɛ kɔrɔ bi k'a dali an bi tile la a ka dɔgɔ. Muso fana ɲɛgan kun cɛ ye bi a ka dɔgɔ. Mais muso ni an sera nin fo ka s'a dan na yan. An b'a fɔ ala k'a sara ye. An b'a fɔ hali bi ala k'a sara ye. An t'a sara sɔrɔ. Ala de b'a sara sɔrɔ. Hali bi ala k'a sara ye. An t'aw le ye. A ye min k'an n'u ye an t'o k'olu lɔn. An ne bɛ sɔrɔ a tɛ fɔ mɔgɔ ɲuman. Mais ala de b'a sara. An tɛ ka fo sara sɔrɔ. N tɛ a dalen daga ma. Caman fila n'u yɛrɛ ma. Mais n'i y'an ka kulo dɔw kɔrɔ bi an bɛ kɛ ko fila ye. Bi o dɔw sara kuma ni ɲɛkɔrɔ. Mɔgɔ n'i k'a mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye n'i k'a jamamɔgɔ ye i tɛ kuma bɛɛ lankali. I ye kuma bɛɛ lamɛn kana bɛɛ lankali. Ni caman fila ɲinɛ ka tɛmɛ. Dɔw de bɛ a daba kama ka taa n yɛrɛ fɛ k'u fɛ kuma fɔ. M'a fɔ mais olu ma se fɔlɔ nka bi o dɔw sara kuma ne kɔrɔ. Mais ni ŋa bɛ dusuba olu daga ma ne tun bɛ kuma ka n yɛrɛ ka ɲɛ bi n tɛ se ka kuma. O kosɔn n b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Mɔgɔ n'i kɛra mɔgɔ cɛla kana kɛ banankali ye. Kuma dɔ lamɛn kana lankali i to o t'i kɔnɔ. Lon dɔ kosɔn o lon de b'i ye. Gafu dira lon min na kuma caman fɔra n'u ma dɛ. Kuma caman fɔra n'u ma. Mais lon bɛɛ tɛ kuma lon ye. M'o tɔ to lon wɛrɛ la. Ala sɔnna ma. Lon dɔ n b'a don jama fana kulo la. Muso bɛɛ furu kɛ. Muso bɛɛ furu kɛ. Adamadenya bi ala ka hinɛ facɛ la. Kuma mun fɔra a lon daga ma. I b'a fɔ ko dan ye. Mais an bɛ gafu fo. Hali bi ala k'a barika. Ala k'a barika. Ala k'a sɔn a ka furu kɔnɔ la. Adama i ka kɔrɔfɔ ye. Nin ye gafu balima n'a teriw ye. Dasi waa saba k'a bɛ to n'a fɔ muso jansa k'a bɛ kun. N bɛ Adama min fɔla o Adama muso de bɛ yan. O Adama nin a ɲɔgɔn sɔrɔ man di. A ɲɔgɔn sɔrɔ man di. Adama de kɛra an n'u facɛ ye Abijan. N tɛ fɛ k'a fɔ mais n bɛna dɔɔnin fɔ a la. Adama ale de ka an facɛ Abijan ka muso ta ka na d'a n'u ma. Ale de kɛra muso nin den fa ye. Muso nin facɛ an ma y'an ɲɛ la. A b'an so an ma y'an ɲɛ la. Ja muso bɛ yan n t'a dɔn k'a bɛ yan. Adama yɛrɛ muso k'a bɛ yan. Ne tun t'a dɔn k'a bɛ yan. Mais n'i bɛ nkalon tigɛ a to a nana dɔ kɛ yen. Donc furu lo kuma min fɔ an n'u ma. Adama yɛrɛ kuma dire an kana foyi lamɛn. Ni lahara kiti bɛ yen n bɛ don n'a lahara kiti ye. Bɛɛ tɛ t'o kan. Kuma bɛɛ tɛ fɔ mais n bɛ kuma min to ta yɔrɔ la. A jɔnmuso dɔ kelen gafu kɔnɔtɔw gafu an bɛ ka awadeni. A fɔra ko waa kelen k'a fara a balimamuso wɛrɛ kan ko waa kelen k'a fara an balima bɛɛ lajɛlen kan. Jama olu la wari dɔn tɛ. Olu la wari tɛ. U bɛ ka min kɛ an n'u ye. I ye muso wele bi kana da k'i fɛ
a fute te ye e t'a fute de ɲɔgɔn ye fo kanu kama kana da kɛ tile ka taa tasuma funteni la hali n'an bɛ siya de nugu bɛ siya ka taa n'u ye n t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ depuis an yɛlɛmana yan ni san yɛlɛma bɛ yan ni kungoya bɛ yan muso bɛ bɔ ka na tile kɛ yɔrɔ min yan an b'u wele k'u cɛ an sago la komi an muso de donc hali n'u ma wari d'anw ma walayi an k'o ŋɛɲɛ dɔn an b'o fo u ye wari bɔrɔ min na ala kana taa yɔrɔ lankolon yan u ye wari bɔrɔ min na ala k'a miliyɔn bila pilasi la u ye min ɲini ala fɛ ala k'o bila pilasi la wari ko nin tɛ mɛ bɛɛ farala gito yɛrɛ jɔ hɔrɔnya de la bɛɛ gito yɛrɛ hɔrɔnya ye n ka kuma fɔ ka siya n bɛna sunɔgɔ dɔɔni ko tile bɛ taga la a ye karamɔgɔ fali hali n'a sudɔrɔn k'a kɔrɔ ni mɔgɔ kan filɛ mɔgɔ k'ale filɛ o n'a ye mɔgɔ nasɔn dɔ ye o bɛ ye mɔgɔ nasɔn dɔ ye mɔgɔ caman bɛ yɛlɛ an bɛ tɛmɛ na kosɛbɛ mɔgɔ caman b'a ye la o bɛ filɛ o b'a filɛ la o t'ale dɔn ne bɔra yɔrɔ jan dɛ ale bɔra yɔrɔ jan n bɔra Yamusokoro kɔfɛ Allahu Akbar ale ba Yamusokoro kɔfɛ mɛ don min na n bɛ don yan don min na ale bɛ don yan n donla yan sɔgɔmada la a ye don yan sɔgɔmada fɛ n nana yan a ye nana yan a muso ka kafe kɛ ka di yan muso ka kafe kɛ k'a da yɛlɛ ka ba kɛ ka di yan ka kɛ k'a da yɛlɛ ne yɛrɛ ka video kɛ ale yɛrɛ ka fɛn ka taga n'a ye ka taga n'a ye gedo ka lajanya min na nin bɛ to ka min k'ale ye a fana ka fɛn min di ne ma ne a taga fana ka fɛn min di ale ma ale taga la ma tigɛ a la ale ma tigɛ a la o de kama n nana o kama ale seginna ka na tuguni don min na a y'a fɔ ɲɛna ko ale y'a san yɛlɛma fɔli bɛ don min na a ji fa ɲinɛ san yɛlɛma la ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'an y'a san yɛlɛma fɔli kɛ le 24 a ye fɛ a ta kɛ le 24 wa ne ko ne bɛ n ta bila ka taa ale ko ale b'a ta bila bi n'i ye mɔgɔ min na k'a fɔ ko i ye karamɔgɔ falen kosɛbɛ n'a ko ale bɛ ko dɔ kɛ la fanga de bɛ tagama k'a i se ka nin ye nin fana bonya dɔ de ye a ye ta tɛnɛ le 24 ye a n'a karamɔgɔ fa ta bɛnna a n'a jɛɲɔgɔn cɛ ale y'a ta bila ka na o ta kɛnɛ kan an bɛ fo i ka cɛsiri la an bɛ fo i ka hɔrɔnya mɛ la a ye min kɛ nin ye nin a ka min k'ale ye ne ba a b'a ɲɔgɔnna si fila de kɛ n ye kɔtɔ ale fɛ a ye ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni a bɛ si labɔ min kɔnɔ a bɛ sila bɔ min ne kɔnɔ bɛ fɛ ka si o ɲɔgɔnna si dɔ a ye fɛ ka sɔn ɲɔgɔn na si kɔnɔ donc a y'o dugawu kɛ n ye a y'o dugawu kɛ n bɛ taa si kɛ e ka diɲɛlatigɛ nin dɔrɔn de ye dɔ ye o bɔra sen fila la o ko e ala moto dɔ ye o fɔ duguma o ko e ala ko sen dɔ ye o bɔra avion kɔnɔ o ko étage e to ko bi ko étage nin ko sisan k'ale ta ye bitɔn la fila ɲɔgɔn ye o diɲɛlatigɛ yɛrɛ de nin ye kuwa diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si kana jigi tigɛ i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye e ma bolo ye o ɲɔgɔn ye bon ala ka diɲɛ da ka diɲɛ kɛ ten mɔgɔnifin i ka mɔgɔ sugu o sugu i bɛ cɛmancɛ de la i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu i bɛ cɛmancɛ de la karamɔgɔ a yɛrɛ dugawu min na n'ala sɔnna a ma bɛ to k'o dugawu k'i ye k'o laɲini k'i ye ala ka bɛɛ lajɛlen sara n'a ye ŋɛniya ye ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni ŋɛniya ye kuma de fɔra ka siya mɔgɔ taayɔrɔ ka jan fɔli ma ban fɔlɔ an kale bi mɔgɔ dɔ bɛ yan n'o ye surakakɛ ye fɔli si tara yɛrɛ kale minɛ nka a bɛ e taayɔrɔ kosɔn an bɛna fɔli in kɛ suraka den fɔli tigɛ den sira di mɔgɔ tɔw ma parce que tɔgɔ ye sira kale minɛ ko fɔ ka fɔli k'olu kun donc n'an kɛ min na ka bila an kana b'a don tɔnɔ dɔ kɔnɔ an bɛ kuma tigɛ a dan na a kana ko n bara kuma bɛɛ lamara cogo la an bɛ kuma tigɛ a ja la parce que kuma bɛ da kelen na an bɛna fɔli kɛ an kalon tɛ kan n'an tora so kɔnɔ an bɛ taa ni kalifili